Ni dafeje ne kerege ye bolon kono munu salula na te tigi banyina nyanguma atigi buruna ke ako nega kanya mugwa sanga bisaba be aka mali jamana fantana bela jene fe ka fu ka wala ni mando nitumana munu zige meka nyama da sherifa tv ja kanso fe jango kasika bo kuna siri kumpana katime kuna fune jene fe ka fa bela kuna fune wati seleye ninye mali jamana gouvernement ye wasa andu ngorota chama soro kasangani sambafla ani mgoni duru temene ye o benno fetugumina odeye barau chama siraka dangana maya madama bara soro sirau chama siraka blasina ofe kunofonia dira kasangani mali jamana ministeri min kabaro beta kanyeshi bola barau ya kwaluma bara ko doni berola akaja bola barau kalani bara ministeri ma akera kabeni jumado temene ye owula de yanfa kasangani kunofondi kene doye min kera primature konnana kasangani bara nyere na fanye jamana konnana asiri ala kunofondilo fe kabo fanchama fe fakasi kunofondilo so kunofondiso ganyema ya somo kafara uluka mali jamana ministeri min kabaro beta kanyeshi kunofondi konyomo ufana kumekeneka wala sa kasika konyo kungo ane anyenye suranga je kanyamada ministeri kala selu fe alhamdu badini ane fuseni keta uka kumagala manina antu bora kami ngania oye kaulako dunia bara munu sera ka soro gouvernement fait ani secteur public kenyere e munumba kenyere bara ula donc u sera ka min soro 100,000 temena mi e 100 bafla ani mugan duru 2025 bara munu sera ka soro a bɛɛ farale ɲɔgɔn kan o ye ba 60 ani 9 ani 200 ni 98 ani 8 o kɔnɔna la aw yɛrɛ y'a dɔn an ka jamana 2025 kɔnɔna la kabiri waati jan mais hali 2025 kɔnɔna la a ye gɛlɛya caman sɔrɔ donc o gɛlɛya ninnu fana y'a kɛ baaraw dɔw fana tiɲɛna caman ka baara tiɲɛna donc o baara minnu tiɲɛna o san kelen in kɔnɔna la 2025 olu bɛnna 3,7 ani 95 ma donc n'olu bɔra baara minnu sera ka sɔrɔ o kɔnɔna la donc an bɛ se k'a fɔ 2025 kɔnɔna la baara ba 65 ani 500 ni 3 olu de sera ka sɔrɔ gouvernement fɛ ani secteur privé kɛnyɛrɛye baarakɛlaw donc n'o bɔra yen nɔ an bɛ se k'a fɔ o baara ninnu secteur public o ye gouvernement ye olu dɔrɔn sera ka baara hakɛ min di mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnyana denmisɛnninw ma o ye baara ba 40 ani 500 ni 60 ni 6 donc o bɛ se ka an bɛ se ka a fɔ ko gouvernement y'o de di donc o bɛ bɛn an y'a fɔ cogo min 59% ma donc an bɛ se k'a fɔ 2025 n'an y'a ta 105 kɔfɛ ka na bila 2025 la baara minnu sɔrɔla Mali kɔnɔ 2025 ta de cayara n'a bɛɛ ye gɛlɛyaw bɛɛ kɔfɛ o b'a yira gouvernement du Mali kɛrɛnkɛrɛnyana président de la transition général d'armée Assimi Goïta cɛsirilen don denmisɛnninw ka baarako la kosɛbɛ a n'a ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga donc 2024 kɔnɔna la pour que dɔrɔn aw hakili jigin min sera ka sɔrɔ 2024 kɔnɔna la pour que aw k'a dɔn ko vraiment 2025 dɔ kɛra ka tɛmɛ 2024 kan donc ani 104 minnu tɛmɛna donc 2024 baara hakɛ minnu sɔrɔla a bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn
ba 60 ani 600 ni 92 ni flama. Donc au 2024 kelen kono secteur privé mi ye kenyere ye barakela ulu fana sera ka bara mindi oye ba bisaba ni fla ani 100 ni 90 ni fla. Donc a fawye 2024 konna la kenyere ye ulu ye bara chaman di ka teme 2025 ma. Donc mbora ka fo awye 600 tubabukana aw yɛrɛ y'a dɔn gɛlɛya caman kun sɔrɔla min donna u sen kɔrɔ. Sinon normalement a kan ka tɛmɛ nin kan. Crise de carburant, crise énergétique ani campagne médiatique tɔgɔtiɲɛ min dara Mali kan ni fɛn caman caman ye o kɛra gɛlɛyaw ye minnu vraiment y'u siran. Dɔw siranna peut-être ka investissement caman kɛ, dɔw siranna ka mɔgɔw ta parce que u tun m'a dɔn a ko ninnu bɛ se ka kɛ cogo min. Mali jamana kɔnɔna na nango sɛnɛnaw ka ɲɔgɔn dan a tako filana baaraw a bilala sen kan ka sanga ni dakun min ye o de ye kɛwale in ka se ka walakata. Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o kɔnɔna na a foroba dondonni kɛra ka bɛn ni alamisa don marisikalo tile 26 sanba 2026 de ye Bamako kɔnɔna na. Hakilina in laɲiniba min bɛ a la o de ye ka se ka kɛ yɛrɛ ye baara madama min bɛ tali kɛ nango sɛnɛ baaraw kan ka ninkura fiyɛ a la. Janko a baarakɛbaaw ka se ka bɔ a tɔnɔmɔ. O hukumu kɔnɔna na a labɛnba o de ye cɛkɛ wɛrɛ ye min bɛ wele entreprise émergence forage BTP ka sanga ni baarakɛɲɔgɔn min bɛ ye o ni ORTM ni ɲɔgɔn cɛ ni min bɛɛ lajɛlen a baarakɔkɔrɔ donnen don Sojeba fɛ. Ka dɔnna k'a fɔ baara in a bɛ kɛ sababu Mali jamana kɔnɔna na ka nango sɛnɛ sifinnakaw k'olu bila ɲɔgɔn na janko min m'a kɛ sodancɛ ye o ka se ka woloma ka bɔ o la ni ka se ka waleɲuman dɔn. Amadu Kamara ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Ni hakilina ɲuman min filɛ nin ye n'a bɛ ɲɛsin nakɔ sɛnɛ ma Mali jamana kɔnɔna na a sigira sen kan entreprise émergence forage BTP maaw fɛ ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin sɛnɛ yiriwali ani dunkafa sabatili ma Mali jamana kɔnɔ ni nin y'a tako filanan ye n'an b'a wele ko championnat du maraîchage. Min b'an kɔnɔ an bɛ fɛ ka sɛnɛ bila dala donc nakɔ sɛnɛ bila dala donc nakɔ ka kɛ baara min ye baara ɲumanba de don. Mais ni a baara ma ye denmisɛnw t'a dɔn ko baara de don parce que don o don u bɛ dumuni kɛ sugu la mais u t'a dɔn ko nafa b'a la wari b'a la o bɛ ka kɛ cɛkɔrɔba baara ye cɛkɔrɔba baara tɛ wari min bɛ nakɔ la a tɛ baara wɛrɛ la jamana in kɔnɔ hali damanda la wari min bɛ nakɔ la o tɛ damanda baara la donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ ni championnat in a bɛna bɔ télé la an bɛna kɛ a b'a ka mɔgɔw voter fɛn fɛn b'a la donc an b'a ɲini mɔgɔw fɛ k'a jira mɔgɔw la ko nakɔ sɛnɛ tɛ bolokɔfɛ fɛn ye mais baara min de don an ka don o don baara de don. Donc ayi ka kɛ ko nakɔ sɛnɛ ka kɛ métier min ye mɔgɔ bɛ a dana dumuni sɔrɔ a la mɔgɔ bɛ kɛ star ye a la fana. Sojeba n'ale ye nin koba in dɛmɛbaga jɛkulu ye u y'u ka nisɔndiya yira nin lajɛrɛ in kɛnɛ kan ani APCAM ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ u y'u ka nisɔndiya yira nin baaraba in lawaleyali la baw u ka fɔ la a bɛ kɛ sababu ye ka se ka dunkafa sɔrɔ ni yiriwa k'o sabati Mali jamana kɔnɔ. Bi ye maraîchers ka don ye o ye nakɔ sɛnɛnaw ye bɛɛ b'a dɔn nakɔ sɛnɛ jɔyɔrɔ min bɛ jamana développement na bɛɛ b'a dɔn nakɔ sɛnɛ jɔyɔrɔ min bɛ an yɛrɛ ka kɛnɛya la pour que sɛnɛfɛn ka se ka mɔgɔ kɛnɛya il faut que si ɲuman ka sɔrɔ an bɛ Sojeba fo la parce que Sojeba de jɔra k'a fɔ ko nin compétition na k'a bɛ si ɲuman di donc an b'a fo kosɛbɛ a ka dɔnkɔrɔma dɔ la parce que c'est pas évident du tout n'i y'a mɛn ɲɔgɔn doniba ta ɲubaga ɲuman de b'i la Sojeba ko k'a bɛ jɔ o jɔyɔrɔ la maraîchers fana an b'a dɔn u bɛ wuli ka jɔ la su fara tile kan n bɛ banba fo a n'a ka équipe bɛɛ lajɛlen sɛnɛkɛla bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ de ko k'a bɛ don nin compétition na parce que première édition jara an bɛ Ala fo k'a ko ɲuman dɔn o yɛrɛ jɔnjɔn tabaga kɛra musoba dɔ ye sɛnɛ kɔnɔna na bɛɛ b'a dɔn musow jɔyɔrɔ ye min ye sɛnɛ kɔnɔna na mais an b'a dɔn fana cɛ minnu fana b'an kɔ olu de b'an dɛmɛ parce que an musow ka ko man nɔgɔ donc an b'a ɲini hali bi an cɛw fɛ u ka kɛ an dɛmɛbaga ye pour que halisa an jɔyɔrɔ min b'an bolo an ka se ka jɔyɔrɔ in fa. Ministre ka lasigiden min tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'o ye ministère du développement rural a nisɔndiyalen ye foli ni waleɲumandɔn ni bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin émergence forage BTP maaw ma ka sanga n'u ka nin miirina ɲuman in tali ye ka ɲɛsin nakɔko ma Mali jamana kɔnɔ. Ministère bɛ fara u kan
k'a yir'u k'a fɔ an b'u kɔ parce que u bɛ baara min na o ye anw fana ka baara de ye a nɛmu u bɛ k'anw dɛmɛ an ka baara de la donc u bɛ ka baara min kɛ ministère ka baara do u bɛ k'an dɛmɛ a kɔnɔ o baara in na anw fana bɛna yir'u la k'a fɔ u kelen tɛ an fana b'u kɔ donc fɛn min b'anw fana bolo ka se k'o fara u ta kan anw fana b'o kɛ o ye hadamadenw ye hadamadenw b'an bolo minnu ye a kalanw kɛ a dɔnniw b'u la a se b'u ye a puis a bɛ jamana fan bɛɛ fɛ u ka candidat bɛ dugu fan o fan fɛ anw fana ka lasigiden dɔ bɛ yen donc u mago bɛ kɛ fɛn o fɛn la n'o ye dɔnni kunnafoni ye n'o ye dɔnniya ye n'o ye dɛmɛ ye o tigi bɛ se ka min lase o ma anw fana b'o ŋaniya siri o tigi ka se k'o kɛ o ye an b'a dɔn k'a fɔ an balo cogo de bɛna ɲɛ fɔlɔ parce que balo cogo kɛ foyi tɛ hadamaden la nɔgɔfɛn tɛ kɛ balofɛn min na ɲɔgɔn kini dunan tɛ yen a nan de ka di ni nan duman dun tɛ bɔ dɔ wɛrɛ nɔgɔforo kɔ donc dɔ wɛrɛ tɛ an ye wajibi de don an k'a kɛ ɲɔgɔn ma ka se ka parce que hali kɛnɛya ni farikolo kɛnɛya yɛrɛ nɔgɔforo baara nɔgɔforo fɛnw sen b'a la parce que vitamine min bɛ don farikolo la an bɛ se k'a fɔ nɔgɔforo baara senba b'a la donc parce que a bɛ balo jɔyɔrɔ la ka mɔgɔw la ni lahinɛ donc vraiment an kɔni bɛ na ka na an ka ŋaniya yira ka na an ka dɛmɛ yira ka na yira fana k'a fɔ an b'u kɔ an se ye fɛn fɛn ye fana an b'o k'a kɔnɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko émergence forage BTP ka nin hakilina ɲuman in n'a sigira sen kan yaasa ka se ka sifinw dɛmɛ ka dunkafa sabati Mali jamana kɔnɔ ka sɔrɔ ni yiriwa jidi u kɛlen b'u k'u tɛgɛ di an ka jamana jabaranisoba ma ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen jira diɲɛma na ɲɔgɔndan in senfɛ championnat du maraîchage hakilina don ka se ka sifinw bila ɲɔgɔndan na nakɔ sɛnɛ kɛko ɲuman na n'an b'a wele ko championnat du maraîchage san 2026 a ko bɛɛ lajɛlen bɛ taa kuncɛ avril kalo tile 30 san 2026. aw ni karama Musa fama bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ walasa k'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw k'an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Farafina tile bɛ yan ba jamanaw jɛtɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO a ma ɲɛmaw farala ɲɔgɔn kan ka ciden dɔ ɲini min bɛ kɛ kumakɛla ye farafina cɛcɛ ka na jamana sabaw fɛ Alliance des États du Sahel AES n'o ye Mali ni Burkina ni Niger ye Lansana Kuyate do Laginɛ jamana ma ɲɛma dɔ do mars kalo tile 25 CEDEAO ma ɲɛmaw y'a sugandi k'a kɛ u ka ciden ye CEDEAO ni cɛcɛ ka na jamana sabaw cɛ CEDEAO ka laɲini ye hale be kuma ɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ o ni farafina jamana sabaw cɛ cogo min Mali Burkina ani Niger n'o ye AES jamanaw ye jango shinima o bɛ se ka segin zo n'o ye CEDEAO segini ye Lansana Kuyate CEDEAO ma ɲɛmaw ka fɔla ma hakili juru caaninen do ka sabu kɛ a ye jɔyɔrɔbaw minɛ Laginɛ jamana tɔgɔ la jɛkuluba caman kɔnɔ CEDEAO yɛrɛ kɔnɔ ale de kun y'o secrétaire exécutif ye kalo sabade di mɛ a mɔ CEDEAO ɲɛma fɛ ni o ye Julius Maada Bio ye Sierra Leone jamana ɲɛma a ka kuma ɲɔgɔnya bonya CEDEAO ni jamana saba ninnu jɛ a barata jamana sabaw dun kabini san 2025 sango janvier kalo u ka bɔli CEDEAO la dangɛnɛma yara bawo san kelen de kun bɛ u bolo o san kelen dafara u bɔra pewu nka maa min bilalen nin ye kuma na CEDEAO fɛ ni AES jamana ɲɛmaw ye baara min kalifa bɛ a la ka jamana sabaw ɲɛmaw kuma ɲɔgɔnya hali bi u bɛ se ka segin CEDEAO ma ni u ma kɛ seginfɛn ye yɛrɛ baaraw bɛ se ka kɛ siraw minnu ka farali nɔgɔya ka sɔrɔ a ma kɛ kɛlɛ ye ka sabu kɛ faracogo bɛ faracogo la n'o kɛra o kɔlɔlɔ laban bɛ yɛlɛ jamanadenw de kan minnu bɛ taa ni ka segin la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a kɔlɔlɔ dɔ bɛ se ka bonya CEDEAO jamana tan ni fila denw kan kɔlɔlɔ dɔ fana bɛ se ka bonya AES jamana saba denw fana kan Lansana Kuyate a ka kuma ɲɔgɔnya la ni AES ma ɲɛmaw ye a kan ka baara kɛ AES ma ɲɛmaw ka laɲini dɔ kan AES ma ɲɛmaw y'a jira ko hali n'an bɛ bɔ CEDEAO la an b'a fɛ baara ɲɔgɔnya ka to an ni ɲɔgɔn cɛ sira dɔw kan jamanadenw ka se ka taama ka bila ɲɔgɔn na ka sɔrɔ gɛrɛndɛ ma ta k'u sɛgɛrɛ jamana dɔ fanga fɛ kabini don min na AES ma ɲɛmaw bɛ a yira k'a fɔ u bɔra CEDEAO la u y'a jira k'a fɔ CEDEAO jamanadenw u b'u ka muɲukumaɲakaw kɛ AES jamanaw ni u ka jamanaw cɛ ka sɔrɔ gɛrɛndɛ ma ta k'u sɛgɛrɛ AES ma ɲɛmaw fana b'a fɛ CEDEAO jamana ɲɛmaw fana ka don o de da fɛ Lansana Kuyate ka baara dɔ bɛna boli o dangɛnɛmaya cogo kan AES ma ɲɛmaw y'a ɲini fana k'a fɔ hali n'u tɛ CEDEAO la bilen CEDEAO wariso min ɲɛsin bɛ yiriwali ma ni o ye Banque d'investissement et de développement ye
BIDC cakɛɲɔgɔnya bɛ se ka to u n'o cɛ lakana ko nasira fɛnɛ fɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bi jarawulilaw kɛlɛli bɛɛ kunkan wo don u ma gasi ye CEDEAO fɛ jɛ la ka lakanabaliya kɛlɛ cɛcɛkana jamanaw ni CEDEAO jamanaw cɛ Lansana Kuyate ni AES ma ɲɛmɔgɔw ka kuma fanba dɔ bɛna bolo fɛnɛ kan CEDEAO bɛ ka nin sugandi ka kɛ ciden ye ani AES jamanaw cɛ ka bɛn ni kuma ye kuma min ni a b'a fɛ ka yɛlɛma don a ka cakɛda dɔw sigi yɔrɔ kɔrɔ ka sabu kɛ AES ma ɲɛmɔgɔw bɔlen CEDEAO la CEDEAO bolofara jɛkulu tɛ se ka ye AES jamanaw nɔ bilen o kɔrɔmasuru ye mun ye CEDEAO jɛkulu bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Organisation Ouest Africaine de la Santé o kan ka bɔ Burkina Faso ni ka taa bisimila minɛ ko ni warifaba la Abidjan wa jɛkulu min fɛnɛ bɛ CEDEAO bolofara jɛkulu n'a ɲɛsin bɛ jikow ma o jiko jɛkulu in fɛnɛ kan ka bɔ AES jamana dɔrɔ ni ka taa bisimila minɛ Laginɛ Conakry Lansana Kuyate ka baara bɛna kɛ fɛn min ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ka fori nɔgɔya la ka sɔrɔ a ma kɛ gɛrɛndɛ ye AES jamanaw ni CEDEAO jamanaw cɛ Senegali jamana ɲɛmaakɔrɔ Macky Sall n'a kun y'a ɲini ko farafina tɔnba Union Africaine ka dɛmɛ a ka se ka diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya sɔrɔ ni farafina tɔnba Union Africaine ɲɛmaaya munumunu da ɲɛmaaya bɛɛ Burundi jamana ɲɛma Evariste Ndayishimiye ye min bolo o kun ye sarati ka di a ma ko farafina tɔnba Union Africaine ka dɛmɛ bɛna ɲɛsin a ma maaw bɛ bala min na farafina tɔnba Union Africaine jamana 55 minnu bɛ mugan bɔra ka jira k'a fɔ i ma jɛ ni Macky Sall ka kanbɔli ye ka diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya ɲini a barata yanni sigikun ka kɛ a kan bɛɛ kun digera kan k'a fɔ Macky Sall a ka gwɛlɛ a ka dɛsɛ ka kɛ farafina tɔnba Union Africaine cɛbɔ ye ka diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya ɲini bawo a sɛbɛkɔrɔ tanuna farafina tɔnba Union Africaine ɲɛmaaya so fɛ kuma min na n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ka ɲɛmaaya ɲini ni jateminɛni baaraw la k'a fɔ maa don maa min hakili juru caaninen don kuma ɲaɲa kan ka kɛ cogo minnu na diɲɛ jamana fitininw ni diɲɛ jamanabaw cɛ ko o dɔnniw bɛɛ la ka sin ka bala k'a ye suko ni dugujɛ cɛ farafina tɔnba Union Africaine labana k'i walaki ka bɔ o rɔ k'a fɔ u ka dɛmɛ tɛ se ka ye a ye maa caman kɔnɔ guwa bawo farafina tɔnba Union Africaine ka sariyasenw na n'u ma ɲɛ k'u bɛ dɛmɛ don i ma jamana 55 minnu bɛ a man kan cogo si la n'i y'olu sigi sigiyɔrɔma 3 maa bannen ka tɛmɛ sigiyɔrɔma 1 kan minnu fɛ ko tɛ i dɛmɛni ye olu man ka tɛmɛ sigiyɔrɔma 1 kan fiyewu farafina tɔnba Union Africaine jamana 55 minnu bɛ dun mugan bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ i tɛrɔ o b'a jira k'a fɔ sigiyɔrɔma 3 tɛmɛnkɛra 1 kan maa bannenw na Rwanda kaw ka ministri min ɲɛsin bɛ Rwanda ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma o ko a kana kɛ maa ɲɛna k'a fɔ Macky Sall le juguya bɛ farafina tɔnba Union Africaine jamana muganw na minnu y'u da k'u bongo ye ni ka laban ka jira k'a fɔ u t'a dɛmɛ dɛ ko f'a ka dɔn de k'a fɔ sariya de bɛ farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ ni nana ɲɔna ko ma ɲa kɛ kɔ farafina tɔnba Union Africaine ɲɛma de bi wele bila farafina tɔnba Union Africaine jamanaw ma n'o ye tɔn jamanaw ye u ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ko dala ka kan kelen bɔ ko nka u bi bala mun na u balala k'a mɛn de Amérique dugu bala New York diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies jabala la k'a fɔ Macky Sall ye farafina tɔnba Union Africaine cɛbɔ ye ko Burundi jamana ɲɛma Evariste Ndayishimiye min ni farafina tɔnba Union Africaine ɲɛmaaya munumunu da bɛ a bolo a kɛlen k'o kɛ a sɔrɔla k'i teliya ni ka wele bila farafina tɔnba Union Africaine ɲɛmaaya so ma n'o ye bureau ye o bureau fɛnɛ welelen ka na o baara kan ka kɛ kuma min kɔnɔ furanjɛ min kɔnɔ tile 1 ɲɔgɔn na o tile 1 kɔnɔ n'i y'i da k'i bonbo ye yanni ka tile 1 fori o kɔrɔ ye k'i jɛ ne don n'a ye Rwandakaw ka ministri ko baara ma kɛ sariya kɔnɔ k'a sabu kɛ bureau min farala ɲɔgɔn kan ka sanga ni Evariste Ndayishimiye Burundi jamana ɲɛma ka laɲini ye ko jamana 2 dɔrɔn de maa yira a bureau lajɛ in kɛnɛ kan jamana 20 minnu bɛ ni olu ɲuguna ko taabolo la u sɔrɔla k'u bana mini k'a fɔ u ma jɛ n'a ye o sina ka Macky Sall ka dɛmɛ binde farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ
ama ladɔniya k'a fɔ diɲɛselege naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso de kun ye sɛbɛnni kɛ ka ci farafina tɔnba Union Africaine mɔ k'a fɔ diɲɛselege naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya munumunu da in maa min bɛ a la bi Antonio Guterres Portugal jamana den don a ka kumaw ser'u da la ɲɛmaa kura bɛ ka ɲini u bɛ se ka maa jira ama ladɔniya k'a fɔ diɲɛselege naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya munumunu da in a bɛ munumunu gunw de ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ yɛrɛ sigin bɛ gun hakɛ min nɔ n'o ye Amérique, Asie, Europe, Afrique, o ye farafina ye yan a bɛ munumunu olu de ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Europe o de ka kuma bɛ ka ban bawo Antonio Guterres ye Portugal ka de ye olu tɛ se k'u kanbɔ Asie yanfa fɛnɛ fɛ Ban Ki-moon de kun ye a ɲɛmaa ye yanni Antonio Guterres ka na olu tɛ se k'u kanbɔ fan fila de b'a nɔfɛ bi Amérique latine n'o ye Brésil ni Argentine ni Costa Rica ni Paraguay ni Uruguay ka taa se Mexique mo ani Chili olu de b'a nɔfɛ ani farafina gun a b'olu de ni ɲɔgɔn cɛ bi an ye nin kɔnɔ min fɔ nin ye diɲɛ kɔnɔ n'o ye Amérique latine ye Chili jamana ɲɛmaamuso kɔrɔ Michel Bachelet o kɛn bɛ k'i kanbɔ diɲɛselege naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ mugujuguko jateminɛni mɔ Agence internationale de l'énergie atomique AIEA o ɲɛmaa Rafael Grossi fɛnɛ b'a fɛ k'i kanbɔ Costa Rica o jamana ɲɛmaa dangamuso n'o ye Rebecca Greenspan ye o fɛnɛ kɛn bɛ k'i kanbɔ Argentine kaw ka minisiri muso min ɲɛsin bɛ Argentine ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ ma Virginia Gamba o fɛnɛ kɛn bɛ k'i kanbɔ farafina ta min kun kan ka kɛ Macky Sall ye Senegal jamana ɲɛmaa kɔrɔ o bon bɛ a mɔ fɔlɔ yanni ɲɛ wɛrɛ ka sɔrɔ a la ni Amérique kɛlɛcɛw y'a kɔrɔbɔ ka jigi dugu ma k'u bɛ kɛlɛ kɛ kirikara waati ta ni Iran jamana surasiw ye k'a cɛni bɛ bonya Amérique jamana surasiya kun kojugu wa hala ti mɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min bɛ ka ŋunungunu bi Amérique yanfa fɛ ko Iran gun min b'i wele ko Karga ko duguma kɛlɛcɛw b'a fɛ ka jigin ka yen de minɛ k'a ka dɔn k'a fɔ janba don min dan bɛ u ɲɛ nin ye Eresila maa hakili juru cani ne dɔ ka jateminɛw ye a ko ni Amérique kɛlɛcɛw kɛra jiginfɛn ye k'u bi Karga gun minɛ Iran ko Amérique kɛlɛcɛ caman na to ko fɛn min don ko kɛta tɛ ka cɛni ka bɔ Amérique jamana ma kojugu Igor Korechen ko ka fɔla ni surasiya ɲɛdɔma ŋana do Eresila ani Eresila kunnafoni di sira Sputnik cɛ a ko ni Amérique jamana ma ɲɛmaw bi se u ka Karga gun ye ka to u kana gɛrɛ a la bawo gun bɛ fa min fɛ a ka surun Détroit d'Ormuz la tajidoni nguru ni jagokɛ kuru bi tɛmɛ ni kwaji bolo min ye ko n'u tora ka ye Karga gun kan o y'u suru ɲalen ye Détroit d'Ormuz kwaji bolo la ko Iran jamana surasiya da ye dɔrɔn a ka mugu filili daminɛ Amérique kɛlɛkɛ kuruw kan ni droniw ye an'u ka misiliw ko cɛni bi daminɛ Amérique jamana kun a ko hali ni Amérique surasiw sera ka jigi gun in kan farati do u mɔ ka sabu kɛ a b'i n'a fɔ i taa mi yɛrɛ don tasuma mana cɛrɔ Karga gun taji bondo daga yɔrɔ damanda de bɛ a yɔrɔ la wa mugu filiko kelen taji bondo ka o cɛni ka jateminɛ bɛ nin ko Amérique jamana surasiw na jeni k'u ban k'a sɔrɔ mugu filile yɛrɛ kisɛ m'u sɔrɔ nin ye Eresila maa hakili juru cani ne dɔ ko Igor Korechen ko ka jateminɛw ye o fɛnɛ dafɛ Iran jamana surasiya ye a jira k'a fɔ bi Iran jamana den miliyɔnw de bɛ k'a ɲini ka don surasiya la ko u bi faso dɛmɛ a ka bɔ bolola kɛlɛ in nɔ Iran kaw ka kunnafoni di soba ni o ye Agence de presse Tasnim ye o y'a jira k'a fɔ Iran jamana denmisɛnnin caman de bɛ minnu bɛ ka ɲini ka don kɛlɛbolow la Iran corps des gardiens de la révolution islamique ani surasiya yɛrɛ min bɛ Iran ka taa se kɛlɛkɛjɛkuluw minnu bɛ wele ko militaire du Basijiw u bɛ ka ɲini ka don nin bɛrɔ ka mugu ni kisɛ ta ka faso dɛmɛ mars kalo tile 26 n'o bɛnna juma mɔ Wall Street Journal kunnafoni diso ye a jira k'a fɔ Amérique jamana ɲɛmaa a b'a fɛ ka kɛlɛcɛ bataɲɔn na de bɔ k'u bila ka taa Iran yanfa ye kɛlɛ in nɔ nka o kuma kelen fɛnɛ na Iran jamana surasiya ye a jira k'a fɔ Saudiya jamana kɔnɔ Amérique jamana pankuru min bi wili sani dugu cɛ
ni taji kɛra banfɛn ye kɛlɛkɛ pankuru kɔnɔ Ameriki jamana bolo ka taji suru olu kun sani dugu cɛ n'u kama ko avion ravitailleur k'u y'o bon k'o bɔ baara la Saudiya jamana kɔnɔ bawo ko Iran jamana kun bɛ ka Ameriki jamana surasiya daga yɔrɔ dɔ bon Saudiya jamana kɔnɔ min bɛ wele ko base aérienne Prince Sultan wa ko pankuru in bonnen pankuru nsaba wɛrɛ min y'a siya ye olu kun bɛ a da fɛ olu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tiɲɛna bawo pankuru bonnen bi furu n'a furuna minnu fɛnɛ bɛ kɛrɛfɛ tajimafɛnw don olu bɛɛ bi tiɲɛ a fɛ kɔrɔfɔ fɔra Ibrahima Zulfakari de fɛ n'o ye Iran jamana surasiya ɲɛmaayaso Centre Khatamal Anbiya o babu sendigi ye a ma ladɔnniya k'a fɔ surasiya daga yɔrɔ min bɛ Saudiya dugula dugu min bɛ wele ko Al Kharj n'a surasiya daga yɔrɔ bɛ wele ko Prince Sultan Ameriki jamana surasiya daga yɔrɔ do min ka bon ka sabu kɛ labɛn minnu bɛ a kɔnɔ Ameriki jamana ma ɲɛmaaw fɛ nka o bongo min daminɛnen filɛ nin ye Iran jamana fɛ tiɲɛniba do Ameriki jamana kun. New York Times kunnafoni diso ni Ameriki jamana kunnafoni diso do haya yira k'a fɔ tile damadɔ ninnu nɔ Iran jamana ye tiɲɛniba do Ameriki jamana surasiya daga yɔrɔ caman nɔ arabula jamanaw nɔ fo a kɛra sababu ye New York Times kunnafoni diso ka fɔla Ameriki surasiw caman k'u daga yɔrɔw bila ka taa bisimila minɛ arabula lotuluw la wale kele yɔrɔ minnu tɛ faratima yɔrɔw ye ka t'u yɛrɛ dogo o yɔrɔw la. New York Times kunnafoni diso ye a jira Ameriki k'a ye kuma mɛn ka bɔ Ameriki ma ɲɛma dɔw de da o ma ɲɛmaw ka kuma nɔ Ameriki jamana surasiw bɛ ka baara kɛ fangaja de fɛ sa u tɛ ka se ka gɛrɛ kɛlɛ in na bilen k'u to arabula jamanaw nɔ fo n'a kɛra kɛlɛkɛ pankuru bolibaw ani minnu ɲɛsin bɛ kɛlɛkɛ pankuru yɛrɛ a jiginnen kɔ ladilali misɛnnin minnu kan ka kɛ a la ni u ko ma ko entretien o kɛbaw de bɛ surasiya daga yɔrɔ ninnu caman nɔ nɔ tɛ maa o maa ni e ka fɛn tɛ sanfɛ kɛlɛ ye Ameriki jamana surasi la a bɛɛ ye daga yɔrɔ in bila ni ka taa bisimila minɛ arabula jamanaw lotoluw kɔnɔ. Iran surasiya y'a yira k'a fɔ susuluw minnu kɛra Ameriki jamana kun u ka surasiya daga yɔrɔw la arabula jamanaw nɔ basi 17 surasiya daga yɔrɔ 17 do ko wa ko a si tɛ se ka sigi maa fɛ bilen o kɔrɔ ye surasi tɛ se k'a fɔ k'i bɛ bisimila minɛ a kɔnɔ bilen ka sabu kɛ tiɲɛni bonya kojugu ye wa ko wɛrɛ tɛ ta bɛn o la ko wɛrɛ tɛ min ye Iran sigi ɲɔgɔn jamana ye ko ale tiɲɛni bɛ sɔn ka bonya ka tɛmɛ surasiya daga yɔrɔ tɔw kan. Surasiya kunnafoni caman bɛ ka na ni a ye k'a fɔ ni min kɛlen filɛ nin ye ka Ameriki jamana sɔrɔ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump a ka fili de y'a se u ma New York Times kunnafoni diso ka fɔ la yanni kɛlɛ ka daminɛ Ameriki jamana kɛlɛcɛ 40,000 ɲɔgɔnna de kun bɛ arabula kɔnɔ na Ameriki jamana surasiya ye a jira k'a fɔ a ye 1000 wɛrɛ bila ka taa fara o 40,000 kan. Ibrahima Zulfakari ni o ye Iran jamana a kɛlɛbolo ɲɛmaayaso babu sentigi ye Centre Khatamal Anbiya o y'a yira k'a fɔ Iran jamana ye Ameriki jamana surasiya daga yɔrɔ caman b'u kun tiɲɛ arabula jamanaw nɔ wa Iran jamana ka laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye Ameriki jamana surasiw ka Iran jamana dafɛlaw bɛɛ bila. Surasi 12 ɲɔgɔnna joginna 2 ka jogini da bonyana Iran jamana ka bundeli dɔ senfɛ ka ɲɛsin Saudiya Ameriki jamana surasiya daga yɔrɔ Prince Sultan mo Reuters kunnafoni diso fɛnɛ ka fɔ la ko maa 300 ɲɔgɔnna bɛ minnu joginna. Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump y'a jira k'a fɔ i sɛbɛkɔrɔ dimi bɛ OTAN tɔn jamanaw kɔrɔ munna u ma fara i ka Iran jamana kɛlɛli lɔ ko wa k'u ka sigi n'a ye ni don min na ni Ameriki jamana y'a yira k'a fɔ i tɛ OTAN tɔn jamana ye bilen k'a kana bala nazarala jamana si la. Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ko san o san Ameriki jamana dolari wari miliyɛriw de bɛ ka tiɲɛ OTAN na ka aw lakana aw nazarala tɔnba Union Européenne jamanaw minnu ye OTAN tɔn jamanaw ye. Dolari wari miliyari caman de bɛ don aw lakana ni dafɛ wa ni gɛlɛya ko a bɛ kɛ a sɔrɔ fɛn ye lakana na sira fɛ Amerikɛnw b'u jɔ a jigiya la nka bi a kɛlen filɛ nin ye ka min jira na nin ye o b'a dangɛnɛmaya anw ɲɛ sa k'a fɔ anw man ka jɔ a jigiya la bilen o tɛ wa nin de kɛra Donald Trump ka kuma ye ka ɲɛsin OTAN tɔn jamanaw ma minnu bɛ nazara la. Donald Trump y'a yira k'a fɔ jiginna kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Allemagne jamana ma ɲɛmaaw la
olu minnu y'u da k'u bombo ye Iran gɛlɛ ko in no ko nka ko n'u dimi bɛ Ameriki jamana kɔrɔ ka sabu kɛ ale tɛ ka takuru da don Russie ni Ukraine jɛ kɛlɛ lɔ ko Allemagne jamana ma ɲɛmɔgɔ ka dɔn k'a fɔ Ukraine kɛlɛ t'ale ka kɛlɛ kolokololen ye Allemagne jamana ma ɲɛmɔgɔ kɛtɔ k'a jaabi u ka babu sentigi n'o ye Stéphane Cornelius ye ale ko nin na ɲɔna kuma n'anw y'a mɛn anw tɛ se ka bɔ k'an b'i jaabi bawo ni k'i bɛ jamana ɲɛmaa bɛɛ jaabi kuma fɔlenw na ko jaabi tɛ ban ko nka min ye Donald Trump ta fa ye ko n'u b'a jaabi don min u n'a jaabi ka sɔrɔ maa ma bɔ a kalama ko nka bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ Donald Trump ye min fɔ ka ɲɛsin u ma a t'olu ka suna bɔ a cogo la n'u y'u da su fɛ Faransi jamana maa ɲɛmaaw fana ye Donald Trump jaabi Faransikaw ka sɔrɔsiya minisiri muso n'o ye Catherine Vautrin ye ale ko Ameriki jamana ɲɛmaaw ka ko ta u yɛrɛ tunna u ma maa ɲininka ni k'u ka kɛlɛ daminɛ u ni Iran cɛ ni ka sɔrɔ ka na olu wele k'olu kana fara u ka bi ko bɛ se ka kɛ cogo jumɛn Catherine Vautrin sɔrɔsiya minisiri muso Faransi a ko kɛlɛ in Ameriki jamana yɛrɛ de y'a daminɛ a yɛrɛ ye a ma maa ɲininka a jɛɲɔgɔn jamanaw bɛ nazara la nka mi sara a si la ni ka sɔrɔ k'a ɲini olu fɛ bi u kana fara ka kɛlɛ la ko bɛ se ka kɛ cogo jumɛn ko yala ko jɛɲɔgɔnya taabolo ye o ye wa minisiri muso ka fɔ la a ko marisikalo tile gale hali Ameriki jamana ɲɛmaaw m'a ɲini k'a fɔ misaliyala i cɔ an ka Faransi wele ka sudaw la k'a fɔ an b'a fɛ ka nin de kɛ k'u kelen y'u ka ko kɛ ni ka sɔrɔ ka na ɲini bɛɛ fɛ bi nazarala jamanaw nɔ ko kana fara u kan ko bɛ se ka kɛ cogo jumɛn ko a ka dɔn k'a fɔ Faransi jamana jɔyɔrɔ ye min ye nin kɛlɛ in nɔ a sen tɛ rɔ fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ a bolo k'a ka nafasɔrɔ siraw lakana a bɛ jɔ o jɔyɔrɔ la a ka kɛlɛkɛkurunba Charles de Gaulle bɛ Méditerranée kwaji bolo la a ka pankurun daga yɔrɔ min bɛ Émirats Arabes Unis n'o ye kɛlɛkɛ pankurun daga yɔrɔ ye avion Rafale o 6 bɛ yen a y'o kɔrɔ don ni 6 wɛrɛ ye sanfɛfɛ bɛ se ka kunbɛn cogo min o pankurun jigiyɔrɔ ninnu nɔ o sanfɛfɛ kunbɛlanw fɛnɛ baara tun bɛ a fɛ ye Faransikaden minnu bɛ o daga yɔrɔ in na n'u jɛyɔrɔ man b'o kɛlɛko ta fan fɛ olu n'u ka denbayaw bɛɛ lajɛlen labɔra ye Émirats Arabes Unis ni ka taa n'u ye yɔrɔ lakananen na olu da y'o ye kɛlɛ in na u tɛ fara maa kan k'u bɛ kɛlɛ in kɛ ka segi ka aw fo ko kura Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bawo ni bɛ kɛ sababu ka sigi bi bamanan kunnafoni sɔrɔ an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn tuma kunnafoni so ɲɛmaaya so fɛ laseli wɛrɛ aw ni karamɔgɔ Musa Famara de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sanu cɛ ma fɔla ka bɛn ani basigi na Mali jamana kɔnɔ fo ka se diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen ma a k'a mɛn diɲɛ waati wɛrɛ